An sɛgɛnna, Jikɔrɔni Para sɛgɛnna fo k'a fɔ k'an sɛgɛnna. An ka camp yɛrɛ kɔnɔ, sɔrɔsi tɛ yen bilen, a bɛɛ banna. Denmisɛnnin fitininw bɛ firiya la, denmisɛnnin fitininw kɛra falatɔw ye, denmisɛnnin fitininw kɛra yatimɛw ye. Muso kelen den fila, o y'i da ka sa don kelen. Cɛ dɔ bɛ yen nɔ, a n'a den fila, olu sara ɲɔgɔn fɛ camp kɔnɔ. Camp Para kɔnɔ, sɔrɔsi tɛ yen nɔ tuguni, sɔrɔsiw banna. An kɔni bɛ min ɲini, Faransi ka taa ka bɔ yen. An bɛ laɲini min kɛ, Faransi yɛrɛ de ka taa sa. N'i nana ko an bɛ kɛlɛ la, k'i bɛna an dɛmɛ, dɔ ka bɔ kɛlɛ la, e yɛrɛ nana n'a bɛ ka juguya sa, e yɛrɛ ka taa. N'i taara, a ka ca Ala fɛ, a bɛ nɔgɔya ko an fɛ Mali la yan. Bi bi in na, sɔrɔsi foyi tɛ yan. K'a daminɛ yan, u ka brousse ko, brousse la wa brousse lɛ, o kɛlɛ min kɛra Camp Para, sɔrɔsi min tora la, a ka ca mɔgɔ 50 ye. Hali sisan, an ka denmisɛnninw na, walahi, an tɛ se ka foyi fɔ, a ko bɛ Ala bolo. Na sɔn Faransi ka jɔnya ma. Faransi de bɛ k'an faga, k'an ban ta. Donc an tɛ Faransi fɛ, an tɛ Faransi fɛ, an tɛ musulman fɛ. U ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Irisi nana, an bɛ Irisi, u k'an di Irisi ka bolo kan, an ka bɔ Faransi ka bolo kan, an tɛ kɛ fɛn ye. Kan min bɛ ne bolo ka se jamana ɲɛmɔgɔ ma, jamana ɲɛmɔgɔ k'an bɔ Faransi bolo, k'an don Irisi la bolo, an bɛ kɛ fɛn ye. A ka mɔgɔw lamɛn, a kana taa nata fɛ. N'a taara nata fɛ, an tɛ kɛ fɛn ye. A k'an bɔ nata bolo. O de hakilina bɛ ne fɛ.